Radio Fréquentura 93.8 Keri Basamake Fazili Disaba nye min dama Anye munu nye anga jabara nun sanfɛ kunnafoniw na nasira an yɛrɛ ka wuli ka jɔ kɛra minnu gere an'an ka ma welele bi sɔgɔmada in na maa fila don kosɛbɛ Mamadou Kida ingénieur d'aviation civile ale ni i ka dɔn k'a fɔ Ousmane Zula Maïga commune 3 kɔnɔ gɛlɛya min bɛ commune 3 denw kan bi an ma tila ko ye n'Ala sɔnna Ousmane Zula a b'an sɔrɔ kɛnɛ kan an bɛ nin walawala jamanadenw ka taataw sɔrɔ a kɔnɔ Keriba Samake yanni an ka don bɛɛ la an bɛ dugawu kɛ an ka jamanaba in ye Maliba in Ala ka jamana in bɔ Ala ka jamana in sutura Ala kana jamana in kɛ jugu sago ye Ala ka jamana in kɛ jamanadenw sago ye Ala k'o kɛ a ka Alaya kama a k'o kɛ a ka cidenba Muhamadu alayhi salatu wa salam ale lihɔrɔma n'a barika kama jamana in a k'a bolo sani don a kɔrɔ ka yujugu yaasa jamanadenw bɛ lafiya sɔrɔ Ala k'o kɛ a ka Alaya kama ko ye jamana in a ka hinɛ la jamana in kana kɛ a ka kɛ jamanadenw sago ye Ala kana kɛ jugu sago ye wa Ala kana kɛ maa wɛrɛ sago ye Keriba Samake nin y'a nakan bi sɔgɔmada in na ba Awo Tarawele i bɛ fiɲɛ bɔ an senkɔrɔ an bɛ taa kana Keriba Samake Fazili Disaba n bɛ n bolo bin ka sama n bolo ɲɛfɔlɔ sɔgɔmada in na an ko a ma la sirène a ka bi bɔli Fazili Sɛbɛnba Keriba Samake de Keita Zaman Keita an ka foli b'a ye ko de Keita Keriba a ko an ka taa ayiwa i ka dɔn k'a fɔ an ka bulonba kɔnɔ bi koyi bulonba kɔnɔna n'an ko a ma CNT Keriba Conseil national de transition Keriba bi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ olu de y'an ka bulonba kɔnɔmaw ye bi olu de y'an ka assemblée nationale ale nɔrabila ye bi dɛ Keriba a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min i ka dɔn k'a fɔ CNT bi olu kan ka kɛ maaw ye maa minnu n'u bɛ ayiwa i ka dɔn k'a fɔ an ka transition ka kɔkɔrɔma don tɔn o tɔn n'a sigira transition kɔnɔ ka transition ka kɔkɔrɔma don de Keriba a ko n'i y'a ta k'a lajɛ bi an bɛ yɔrɔ min na ko bi a ko i ka dɔn k'a fɔ maa welelen don CNT kɔnɔ maa min n'ale ye CNT membre ye koyi a yɛrɛ a ma jolen dɔ don Keriba fa wulila ni k'i ɲɛ dangun koyi ko nin kuma a kɛlen don ka warakata bi kosɛbɛ an ka Nafiga bugu sanfɛ maa min n'ale tɔgɔ ko Ignan Agi Suleiman Keriba ko ni rebelle kɔrɔ don a wulila k'i ɲɛ tɛngun k'a ɲɛ jɔ k'a waga k'a su Keriba Samake Maliki Jawla colonel de surpoids colonel a ko colonel a ko ne b'a f'i ɲɛna ne Ignan Suleiman Aga a ko ne b'a f'i ɲɛna koyi siga si t'a la Keriba anw labɛnnen don koyi n'aw ma labɛn anw labɛnnen don accord d'Alger a b'a appliquer en intégralité dɔrɔmɛ kelen t'i bɔ a la soit an bɛ marifa ta assemblée kɔnɔ un membre du CNT ka nin fɔ colonel jɔlen ɲɛna k'i ɲɛ o ka ɲɛ la an bɛ jamana jumɛn kɔnɔ Keriba a ko Fazili Disaba a ko i ka dɔn k'a fɔ an ka bulonba a yɛrɛyɛrɛla koyi sabula nin fɔra ka Maliki Jaw ka ɲɛ culen to a la Maliki Jaw a ma kala don a ɲi la ka bɛn a ma koyi Keriba a k'o kɛra maloya y'anw bolo koyi nin kɛra kuma sulu ye yala maa tɛ assemblée kɔnɔ min bɛ i ɲɛ gontegun nin ɲɛ la wa a ko i ka dɔn k'a fɔ k'o kuma dogo min ye assemblée ayiwa i ka dɔn k'a fɔ CNT maaw ye Keriba k'u tɛmɛna ni ayiwa Mamadu Bazoum dɛ Niger président ka kumaw de ye ka cɛ ka kuma dogo hali bi cɛ bɛ firinfirinna koyi Ignan Aga Suleiman a bɛ wuli k'i jɔ président k'an bɛ e de ma koyi ni guerre de ka d'aw ye an bɛ taa guerre la koyi certains disent que l'Azawak est une cuvette certes mais est-ce que vous le Mali n'est pas un hippopotame
kiriba a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko dɔw b'a fɔla ko azawaki ko cuvette don koyi barani o koriba a kuma ko Mali yɛrɛ ye mun ye Mali i bobo tam a ko t'o ye wa kiriba a ko olu bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn ma cogo ji a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ale Iknan Aga Suleiman rebelle kɔrɔ don koyi ko n'i y'ale ye bi ale bɛ nin yɔrɔ in na yan n'o ye CNT ye a ko mouvement de nana n'ale koyi mouvement min n'a bɛ fɔ a ma SEMA k'ale bɛ yɔrɔ min na ko bi k'a bɛ MNLA ka cɛden don ale sini hali sini ko nimisa t'ale la koyi kiriba a ko min i ka dɔn k'a fɔ Iknan nin ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ bi a ko a ye waleya minnu fɔ kiriba ko nin ye waleyaw ye bi waleya min n'a bɛ tɛmɛ CNT kan koyi jamana yɛrɛ ka souveraineté Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya Mali ka maliya a ko cɛ ye dankari o de la koyi a ko min ale ye bi kiriba a jɔrɔ t'a la koyi a ko an ka ɲɔgɔn sɔrɔ terrain kan baasi tɛ n'a ma bɛn o ma kiriba k'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ terrain kan kosɛbɛ ni CNT maa ye kosɛbɛ maa minnu bɛ ta ka na k'an ka transition kokɔrɔma don kosɛbɛ kiriba an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye dɛ wari tɛ ko dilan ko ye an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye o de bɛ ko dilan k'a fɔ ninnu ye u ta tɛ Mali ye Azawa tɛ sigi kiriba siran t'o la koyi ayi o kɔni jɔrɔ t'o la koyi tiɲɛ fɔ tere tɛ teriya sa kiriba Sakɛ min ye ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ nin rebelle kɔrɔ ko in ye kiriba ale bɛ a bɛ kuma la koyi a ko bi min ye ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ CNT kiriba ale b'a kɔnɔ awa a t'a yɛrɛ ka ko la koyi a nana i k'a dɔn k'a fɔ mouvement de y'a la na mouvement min n'o ye SEMA ye awa k'ale MNLA cɛba de y'a kɔnɔ bi koyi kiriba accord d'Alger k'a ka di maa ye débat bɛ k'o de kan o de b'a appliquer accord d'Alger n'ale ma appliquer kiriba ko foyi t'a ɲɛ ko an bɛ se ɲɔgɔn ma koyi ko mugu ni kisɛ ko bɛ taa ni ɲɔgɔn cɛ a ye nin bɛɛ fɔ kiriba a ko min ye accord d'Alger ko o de bɛ fɔ o de bɛ kɛ o de bɛ appliquer kiriba Samakɛ parce que sɛbɛn ko a ko an bɛ yɔrɔ min na ko bi a ko yala hamina ko jumɛn bɛ ninnu kɔnɔ bi awa Mali gouvernement yɛrɛ kɔnɔ koyi min ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ SEMA ye fo ka taa se plateforme ma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ gouvernement kɔnɔ bi kiriba hali bi nin kuma o de b'u ka maa welelenw da maa minnu n'u bɛna ayiwa transition kɔkɔrɔma don ayiwa CNT kɔnɔ koyi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko nin ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ crise kura ye koyi crise kura min kiriba na a laban kiriba k'a tɛ ɲa min kɔ a bɛ k'o ye koyi awɔ a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ olu ka fanfɛla ye min n'a bɛ wulila maliyɛnw da bi an ka bulonba kɔnɔ ko désarmement démobilisation réinsertion kiriba k'a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ de wa n'accord d'Alger banna tuma min accord d'Alger ko de appliquer fɔlɔ minɛ sinon désarmement wo démobilisation ko olu ka sira si t'o la nin bɛɛ lajɛlen fɔra Maliki Jaw a ɲɛ wagalen ɲɛna nin bɛ mun na an ka assemblée kɔnɔ tuguni an ka cɛ fɔ ɲɔgɔn ye o kuma la an b'an bɛɛ d'u ma sa parce que an y'a sama ni ka bɔ sirɛni kɔnɔ a ka bi bɔli la sirɛni parce que sɛbɛnba de Keita an ka foli b'a ye an Keita indépendant ale ka bi bɔlen o bɛ n bolokɔrɔ yan Isufa a kumana min ye Union africaine ye n'o ye an ka farafinna jɛkuluba min bɛ yen ko Union africaine ni Mali yɛrɛ b'a la ko ye Union africaine o kɛlen don ka jɛkulu ci fasoba in kɔnɔ yan minnu donna Maliba in kɔnɔ yan kunun ko araba juillet kalo tile 14 san 2021 u ye jateminɛ kɛ ka yira k'a fɔ Isufa kabini coup d'état min o kɛra mai kalo tile 24 coup d'état min o kɛra Moctar Wane ale ni bandaw la ani an ka ɲɛma dɔw la yɔrɔ o kɛlen sa Isufa tile damadɔ o kɔfɛ min ye conseil pour la sécurité u ka lakana jɛkulu min o bɛ kɛ Union africaine fɛ u ye lajɛ min kɛ u y'a yira k'a fɔ Isufa ko Mali ye nin min kɛ ko ka Mali ko ka a sen bɔ u ka baaraw la ko ye u ŋaniya o taara k'o siri juin kalo tile fɔlɔfɔlɔ tɛmɛnen kɔrɔ ka yira k'a fɔ ko u ye coup d'état min kɛ nin ye ko coup d'état bɛnbali don a ma bɛn olu ma Union africaine ma togo si la o de kosɔn u y'a teliya joona ka Mali k'a sen bɔ u ka baara bɛɛ la ka datɛ don u ka ko fosi la
fo kana se bila isufa o suspension in fana o ma wuli ka bɔ yen ko yi o b'a nɔ la ye wo fo ka se bila fɛnɛ ko bandaw Mokhtar Wan fo ka taa se u ka maa damadɔw ma hali sini isufa tɛgɛ bɛ ninnu kan ko ye a ka ja hali ni y'a sɔrɔ dɔw b'a ka so dɔw fɛnɛ bɛ bolo la minnu b'u ka so ko olu fɛnɛ u ma se ka fiɲɛ bɔda sɔrɔ ko ye Mokhtar Wan ale yɛrɛ b'o la ko ye nin délégation in ale kɔni nana sa délégation in ale ɲɛsinnen don bɛn an ni ɲɔgɔn cɛ o kun kɔnɔna sa u nana kunun sa u ka ɲɛmaaw u nana min b'u ɲɛ ale tɔgɔ ye ko Victor Adekunle Adeleke ale ye ambassadeur ye u ka jɛkulu tɔgɔ la yen nɔ min ka baara ɲɛsinnen don bɛn ma u sera yan sa ko u y'a yira k'a fɔ kunun u ye baaraw daminɛ a kun ye mun ye Isufa jɛkulu in na kun ye mun ye walasa u kana sigi ka fɔ kɛ ka fɛsɛfɛsɛliw kɛ bɛn o siratigɛ kɔnɔ la fasoba in kɔnɔ Isufa ni miɛtɔ ni jalalantumu ma jigin miɛtɔ na yɛlɛw suspension kɛra an ka maaw u ma o kanya ka baara kɛ wa ko bɛ ka tagalen n'a ma ɲɛ k'a bɛ ten Union africaine ale fana ale ko kɔri ka nin ko in k'a boloda u kana an ka fasoba in kɔnɔ yan walasa u kana kuma ɲɔgɔnya la o kuma ɲɔgɔnya kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko Isufa ko u nakun ye min ye walasa bɛn o bɛ se ka sinsin yan cogo min na walasa u bɛ se ka na lajɛ cogo min na Union africaine ye min ɲini Assimi Goïta n'a ka jama fɛ n'i y'a sɔrɔ o sera ka kɛ o kun kɔnɔ la coup d'état in yan ale wagati la u tun y'a ɲini Assimi Goïta n'a ka jamaw fɛ ko tiɲɛ la k'u ka segin ka taa kan kɔnɔ ko ye k'u k'u yɛrɛ minɛ u ka mɔgɔ minɛba ninnu dabila u ka coup d'état ba ninnu dabila walasa jamana a bɛ se ka basigi cogo min na o kun kɔnɔ la sa yɔrɔ an bɛ don min na ko bi Assimi Goïta n'a ka jama u ma kala don u ɲɛna ka bɛn ni u ye an bɛ don min na ko bi ninnu kɔni u bɛ yan bi u nana u bɛna kuma ɲɔgɔnya kɛ o kuma ɲɔgɔnya bɛ daminɛ ni an ka partenaires ye waribontigiw ani kow ɲɛnabɔbagaw u ma da o ma dɛ u ni an ka diinɛ tigilamɔgɔw olu bɛna ɲɔgɔn ye u ni société civile fana bɛna ɲɔgɔn ye kunun ni bi o bɔlen sa u bɛna ɲɔgɔn ye kun cɛ sini juma u ni Assimi Goïta yɛrɛ u n'ale yɛrɛ fana bɛna ɲɛŋwɛ o kɛ sini walasa u bɛ se ka sigi ka fɔ kɛ ka sababu kɛ halisa Mali ale sen bɔlen don u fɛ baara min na u ka kuma kan n b'a dɔn a suspension a laban na wuli nin na a na wuli Pasiri an y'a bɔ indépendant ka bi bɔlen kɔnɔ Keriba babu ɲana koyi Keriba Samake u ka suspension u ka taa n'a ye kosɛbɛ suspension aw yɛrɛ bɛ taga ni ka segin na su ni tile ye ko lo tu kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ la o kɔni Keriba parce que sɛbɛ n bɛ n bolo bin ka cun la sirène ale bi a bɛ n bolo koyi parce que sɛbɛ a ko bi sɔgɔmada in na parce que sɛbɛ fana dugu fana Keita ko a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ Musa Tembeni député binnen président de l'Assemblée kɔrɔ binnen Keriba ko mun de b'a da tuguni dɛ Keriba a ko min n'a kɛra jama bɛɛ lajɛlen ɲɛna yan o tɛ histoire récente ye o kɔni min kɛra an bɛɛ ɲɛna a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ Musa Tembeni a b'a fɛ k'o dilan k'o k'a yɛrɛ ta ye koyi Keriba Fadili sɛbɛn ko a ko min ye Musa Tembeni a ko a y'a yira a ka kumaw kɔnɔna la k'a fɔ coup d'état min n'a kɛra i ka dɔn k'a fɔ uti kalo tile 18 san 2000 ani san 20 a ko a kɛra Mali bɛɛ lajɛlen ɲɛna a kɛra sababu minnu na ko bɛɛ b'a dɔn a ko n'i y'a ta k'a lajɛ bi a ko campagne bɛ ale dɔrɔn de contrôle la bi kosɛbɛ koyi min ye i ka dɔn k'a fɔ ale yɛrɛ ka jɛkulu kɔnɔ n'o RPM ye i bɛ ka ale bin sababu kɛra maa minnu ye Keriba ko o maa kelenw de wililen don k'u jɔ bi kosɛbɛ koyi k'a fɔ ale Musa Tembeni o problème n'a ye jamana sɔrɔ a ko a kɛra ale de sababu la koyi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko maaw bɛ i ka dɔn k'a fɔ RPM kɔnɔ olu wulila ka campagne kɛ diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na a masali ta an fɛ yan nɔ a masali ta an fɛ yan o ni minnu ma sigi ka kuma koyi a y'a fɔ cɛnin ye a ka walan sɛmɛ awa problème bɛ ale de ye bi a ka nali ka kɛ ka congo assemblée kɔnɔ a nacogo ko ma ɲa o ma dogo maa la koyi a ko nin kuma bɔra i ka dɔn k'a fɔ RPM majɔlenw yɛrɛ de da koyi ni k'a fɔ ayiwa i ka dɔn k'a fɔ jamana maaw ye ni ka taa fɔ ayiwa jamana kɔfɛ maaw ye koyi ko ale Musa Tembeli n'ale ayiwa i ka dɔn k'a fɔ ale kɛra député ye awa i ka dɔn k'a fɔ commune 5 kɔnɔ Keriba ko a nacogo ma ɲa o nugura ma la wa a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ale Musa Tembeli bi
min ye parti RPM ale ye majolonya kɔnɔ ma do ma min ni danaya b'ale kan hali n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Bukari Tireta ye ko ye n'o ye secrétaire général ye a ko e k'a dɔn k'a fɔ o yɛrɛ na ale Kɛlɛba ko bɛnba t'u ɲɔgɔn cɛ ko ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ ka ayiwa fɛɛrɛ da ale ɲɛ mun de b'a kɔnɔ sisan président b'a fana kɔnɔ ɲamaya dɔ kɛ bibaga dalankolon e ma se ka gagner commune 5 yɛrɛ kɔnɔ wallahi bi bɛ da ta ka k'i yɛrɛ kan ko ɲɛngoya don RPM bɛɛ b'ale contre la an t'i fɛ kosɛbɛ a tɛna waati kɛ président jamana in kɔnɔ Kɛlɛba nin bɛɛ namugula sugu de kosɛbɛ ka Burufani sama ka k'u yɛrɛ kan u tɛ nin ye sa wa o kɔni kana yɛrɛ lajɛya jamanadenw ɲɛna a waati la munna e ma bɔ ka nin fɔ a bɛ se k'o fɔ k'e to RPM kɔnɔ ka to fanga la munna e ma bɔ ka fɔ k'olu yɛrɛ de b'i contre la n'i ye jamanaden bɛɛ k'i contre la yan ni min ma sɔn i bɛ muru da o kana yan kosɛbɛ bisetigi o y'a sɔrɔ olu bɛ yɛrɛ sagokɛw la o n'u ka ɲɛmajugu Ibrahim Bukari Keyita min ka di o b'a kan an b'a muɲu an tɛ bi kɛnɛ nin ye bi an bɛ bi kɔnɔ an ma ɲinɛ koyi an ma ɲinɛ dɛ k'i bɛna histoire dilan ka k'i yɛrɛ sago ye k'a fɔ an ye yan a t'i kan sigilen ɲɛna an bɛɛ dun bɔra a kalama a kɛra jagoya e nana cogo min na député la a kɛra jagoya député ye yan a kɛ jagoya président assemblée ye yan kosɛbɛ Ala ma ji to nɔnɔ la facilité sɛbɛn ko Kɛlɛba Samake a ko n'i y'a lajɛ min ye Musa tɛmɛnen ye kana jigin RPM na koyi a ko Laji Ibrahim Bukari Keyita a n'a ka famille a n'a denw n'a musow Kɛlɛba k'olu nani e de jagoya k'i to ka don RPM kɔnɔ kala k'i t'i kɛ assemblée ɲɛma ye sinon e Musa tɛmɛli e n'a mankan koyi maa min n'a kun ka kan RPM ka waati la a ko de Mamadu Jalasuba ye koyi Jalasuba binna cogo min k'a ma dogo i la koyi facilité b'a ka kuma jaabi o maa si t'i contre la i yɛrɛ de b'i yɛrɛ contre la parce que i ma gagné Kɛlɛba facilité sɛbɛn ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ne min halala ma ko min ye commune 5 ye e Musa Tɛmɛle i ma gagné yen koyi commune 5 kɔnɔ résultat fɔlɔ minnu bɔra Musa Tɛmɛle kun da dara peku ka kɛ komi i tɛ yen i sera ne i jɔrɔlenba i bɛ ka n'a ka dɛmɛ a n'a ka famille k'olu de la gagné commune 4 kɔnɔ o ye fɛɛrɛ ɲini dibi la ka taa dabiri mɔgɔw da la walahala ani Manasa ninnu ka janfa la k'i sigi an kunna bi e Musa Tɛmɛli k'e de bɛ bɔ ni k'a fɔ k'i bɛ i yɛrɛ lajɛya yɛrɛ lajɛya tɛ yan koyi facilité sɛbɛn ko a ko fɛn min ye Musa Tɛmɛle nin wulikajɔ minnu daminɛnen filɛ nin ye Kɛlɛba a bɛ maaw de ɲinina bi awa k'olu fara a yɛrɛ kan koyi min ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ députéya ye halisa commune 5 kɔnɔ k'i labɛn ka na i b'an sɔrɔ ɲɛ kosɛbɛ o kɔni nale n'i bɛ malo fɛ n'i b'a fɛ maakɔrɔ n'an bi to jamana kɔnɔ n'i ye tiɲɛni fɛn fɛn kɛ bi a bɛɛ bɛ fɔ ka don i tulo la e bɛ na k'i bɛ kɛ député commune 5 kɔnɔ tuguni vote sanction i b'o dɔn wa vote sanction de bɛ k'a la awɔ a n'a ka mugu wolof sɔnlen minnu b'u bolo u ka taa u ka t'o ɲɛfɔ jamanadenw ye kosɛbɛ Kɛlɛba Masiri an y'a sama ni ka bɔ lasirali kɔnɔ a ka bi bɔli kosɛbɛ Isufa nin ye kunnafoni di sɛbɛn ye min bɛ da fasodenw tulo kan kunnafoni min ale an y'ale sɔrɔ association Jifilenba Madinɛkura association olu ye jɛkulu belebele ye jɛkulu min n'u b'a wele ko Jifilenba olu dagalen fɛnɛ ye Madinɛkura dingɛba kɔnɔ Isufa dɔw tun ye sebaya ta ka ɲɛsin u ma k'a yira k'a fɔ ko u bɛ yɔrɔ min na ko olu ta don u tun b'a fɛ ka yɔrɔ in taraki association Jifilenba la ko ye Jifilenba a fɛnɛ ye wuli ka jɔ kɛ wagati dɔw la u yɛrɛ u ye ci bila ka na radio fréquence la yan an ka taa kunnafoniw ko t'olu ɲini ka tila k'a da fasodenw tulo kan u y'a yira k'a fɔ ko an bɛ don min na ko bi Jifilenba a ka secrétaire général a ye nin kunnafoni di ko k'o fɔ fasodenw ye ko radio kumakɛlaw ni journaliw ni fɛnw kunnafoni yɛrɛ bunakun yɛrɛ kan ko u dɛmɛna baara in kɔnɔna la koyi ko kuma ko taalen kiiri la tuma min na min ye Jifilenba ye ko a ye gɔrɔsi sɔrɔ k'olu kɔni ko a sababu ye kunnafoni tigilamɔgɔw ye min ye kiiri ye k'o bɛ ka kɛ halisa nka an bɛ don min na bi n'a ma ɲɛ k'olu ye gɔrɔsi sɔrɔ olu tɛna kɛ fitiriwale ye kunnafonidilaw ma o kɛlen don ka conférence de presse boloda bi nɛgɛ kanɲɛ 16 Madinɛkura Jifilenba yɛrɛ ka jabala la dingɛba kɔnɔ kunnafonidila minnu welelen don olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen ni Ala sɔnna ma sini ma an na sɔrɔ ka lakalita kɛ o la u ka secrétaire général n'o ye Umar Mayiga ye ale ka communiqué nin ye k'o da fasodenw tulo kan kosɛbɛ Mayiga an b'a fo kosɛbɛ Kɛlɛba i na taa yen sa kɛ ni Ala sɔnna ma waati la ne yɛrɛ ye taa ni ka segin caman kɛ Mayiga nɔfɛ Umar Mayiga ka kumakanw n y'a caman
man ta kana la tɛmɛ yan nɔ bi n'u ye gɔlɔsi sɔrɔ o ma kɛ fitiri wale an b'u fana fɔ k'u waleɲuman dɔn Keriba Samake an ka maa welelen maa fɔlɔ ale ye kɛnɛ sɔrɔ n'o de ye Mamadu Kida ingénieur d'aviation civile a bi kɛnɛ kan an b'a fɔ Kida i ni sɔgɔma kɔri baasi tɛ denbaya alhamdulilayi Kida an b'i fɔ an b'i waleɲuman dɔn Kida a kɛra tile fila ye dɛ fariganw a bɛɛ nɔgɔyara sa waati dɔ la mura kun kɛlen don k'i sɛgɛn kosɛbɛ alhamdulilayi bi ka fisa ala ka lafiya di halisa ala ka banaw bɛɛ wuli ka bɔ yen banabaatɔ bɛɛ ala ka kɛnɛya di bɛɛ ma Kida an b'i fɔ an b'i waleɲuman dɔn waati o waati radio FM3 n'a ka wele bilali ma siga t'a la kunnafoni i bɛna ka banban jamanadenw ka faamuya sɔrɔ a la monsieur Kida bi sɔgɔmada in na an b'a dɔn jamana in bilama an bɛ waati min kɔnɔ n'o ye transition kɔnɔ ko caman bɛ se ka ɲɛnabɔ ko ye bi min ye malidenw ye bɛɛ haminen don bɛɛ jɔrɔlen don jamana in bɛ dakun min na bi gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ a gɛlɛya tɛ dɔwɛrɛ nɔfɛ bi bɛɛ de bɛ kule la bi k'an ka taa élection na bɛɛ de bɛ kule la bi ko an ka taa élection na maa si hakili tɛ jamana la bi k'a fɔ degun min bɛ jamana kɔnɔ depuis san 7 fo bi n'o de ye insécurité bɛɛ kɛlen don k'o da i kɔfɛ bi Kida yala élection bɛ se ka kɛ jɛlenya la nin kɔnɔ quoi bisimila aw bɛɛ ni sɔgɔma i lamɛnnikɛlaw i baarakɛɲɔgɔn Keriba Awoyi i ka direction n ka foli bɛ bɛɛ tulo b'i la i ye ɲininkali kɛ élection transition kɔnɔna la n'a bɛ se ka kɛ n'a tɛ se ka kɛ n'i y'a mɛn élection jamana basigilen don jamanadenw b'a fɛ ka sugandili kɛ min ka kan jamana mara la n'a bɛ se ka jamana mara jamana a ka taga ɲɛ a ka bɔ kunun na a ka taa sini na élection de bɛ na n'o ye n'i y'an ka contexte lajɛ an yɛrɛ de wulila fanga min tun bɛ yen k'a man ɲi n'o fanga kɔni dafirila conséquence b'a la an b'o conséquence kɔnɔ mais n'an bɛ conséquence o kɔnɔ n'a fɔra ko o conséquence ko an ka tila ka dɔ wɛrɛ labɛn tuguni ko ka na an b'o fana dafiri dɛ nin cogo la ten a fɛn fɛn nana a si ma labɛn ka ɲa o de y'a to an bɛ kan k'a bɛɛ lataa n'i y'a jateminɛ min yɛrɛ dafirila a nana cogo min na transition kɔnɔna la u yɛrɛ de ka ko dilannen y'ale nana i bɛ ka an kana ɲina dɛ Laji Ibrahim Bakari transition de y'a labɛn an pressera hali san 2 kɛra transition na mais transition de tilala ka labɛn ka na n'o mɔgɔ ye min b'u ka kow ɲɛnabɔ n'u dɔw yɛrɛ kɛra ministre ye o transition kɔfɛ a ma kɛ ɲɔ ɲalen bɛɛ bɔra kalama donc n'o an bɛ se i ka question kɔnɔna la an kana girin tuguni mauvaise expérience banna an kan ka ko caman malien kan ka ko caman faamuya coup d'état ninnu kɔfɛ transition ninnu kɔfɛ pouvoir minnu nana n'a si ma taa ɲɛ an kan ka kɛ bi misali ye min bɛ an dɛmɛ ka jamana wɛrɛw k'olu fana bilasira sisan élection bɛ cogo min na an b'a dɔn très bien insécurité bɛ yɔrɔ min na bibi na a tɛ se ka kɛ dɛ parce que no élection kɔni bɛ kɛ fo jamana den bɛɛ de jɔyɔrɔ ka ye mais est ce que jamana bɛ yɔrɔ min na bibi na jamana parti jamanadenw bɛ yɔrɔ minnu na est ce que u pɛrɛlen don ka élection kɛ est ce que caman yɛrɛ déplacelen tɛ an nana nu déplacé kɔ f'an ka hakili t'olu la donc élection réfugiés nu déplacé élection ko kuma u k'a lajɛ ka a ɲɔngiri fɔlɔ ka point bɛ point na ka olu lajɛ fɔlɔ sécurité b'o kɔnɔ déplacé b'o kɔnɔ et sécurité yɛrɛ bɔlen et jɛkulu minnu bɛ yen nɔ olu jɛkulu taabolo ye jumɛn ye fo ka jɛkulu caman yɛrɛ de fana bɔ élection ninnu na parti politique caman bɛ yen o tɔra u bɛ place ɲini de la wa u bɛ jamana jɔ ko fo ka olu bɛɛ lajɛ ka ɲaman tɔmɔ ka tɛntɛn ka ɲuman bɔ a la parti politique caman bɛ yen fo ka olu bɔ élection ko in na a bɛ dɔ bɔ an ka mais sariya de b'a to mɔgɔ bɛ se ka parti politique sigi
n'u ka récépissé b'u bolo u y'u ka demande kɛ normalement a dir'u ma est-ce que u bɛ se ka bɔ ten ni sariya dɔ mana k'u dilan wa. ɲininkali donna ɲininkali kɔnɔ mais n'o sariya bɛ yen parti politique fana fana sirilen don sariya de kɔnɔ. o ye tiɲɛ. donc sariya nin fana anw de fana bɛ sariya in dilan i n'a fɔ charte in dilanna cogo min na. u k'a dɔ dilan parti kana tɛmɛ parti damadɔni kan. jamana minnu filɛ yan fɛ n'olu bɛ kan ka na u sago k'an bara parti joli bɛ yen. américain parti joli bɛ yen a tɛ tɛmɛ 2 kan. 2 3. an ka jate minɛ ka dɔ bɔ o partiw la o ye fɔlɔ ye. filanan minnu ye degun se jamana in ma k'u bɛ politiki la jamana dun ye wari d'u ma k'u labɛn ka politiki kɛ. les partis politiques ont reçu de l'argent mais n'u ma ko kɛ ka ɲɛ o taara olu bɛ se ka tout ten kuda ye kuma bɛɛ ka don jamana ka ko taabolo la ka jamana la segin kɔ fo ka olu parti politique ninnu k'u sugandi k'u bɔ jama la k'u bɔ élection na an y'a IDPM bɔra la hali sisan IDPM ko kuma tɛ yen fɛn fɛn n'i nana n'i bɛ kan ka jamana mara ni i ka parti de bɛ kan ka jamana mara n'a a koɲa bɛɛ bɛ de bolo n'i dafirila i man k'i da don politique n'o charte n'o Mali transition ye nin don ka charte kura in na sisan an bɛɛ b'a voter an bɛ parti 3 4 belebeleba an b'u bɔ élection na u bɛ se ka taa fara parti wɛrɛ de kan donc ne kɔni bolo élection in a pɛrɛlen tɛ a ɲɔ ɲalen tɛ a tɛ se ka kɛ sisan fana n'an dun ko k'an b'a kɛ conséquences minnu n'an tɛmɛna la an bɛna sigi olu kan. kosɛbɛ Kida i yɛrɛ b'a fɔ tuma caman jamanaw jɛna ni sariya tɛ yen jamanaw jamana ni kiiri tɛ tigɛ a tigɛ cogo la o jamana taa man di ɲɛfɛ Mali ka se ka bɔ a yɛrɛ la bi n'an b'a fɔ ma ko développement est-ce que sariya ko t'an na wa sariya tigɛbaliya kojugu t'an na wa o y'a fɔlɔ ye. Filanan Kida ni élection kɛra jamanaw kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ taa laban yɔrɔ jumɛn na o de ye cour suprême cour constitutionnelle de kɛ cour constitutionnelle fana maaw de b'o jamana ɲɛmaa minnu b'o olu sigi yala o bɛɛ tɛ jateminɛ ye an bɛ se ka kɛ cogo min na an bɛ se ka bɔ nin tɔɔrɔ ninnu kɔnɔ wa olu kan ka sigi cogo di pour que élection a résultat kan a kana se ka contester an y'a ye Kenya président mun bɛ fanga la a ye élection kɛcogo ma ɲa a ka cour suprême ko k'a ma ɲa an ka segin a kan o bɛ se ka kɛ an fɛ yan wa. i delila k'a fɔ yan an bɛ ka Faransi ka texte de reprend juridiquement en noir et blanc mais u bɛ ka a k'u bara cogo min na ani an bɛ ka k'an bara cogo min na cogoya kelen tɛ donc mɔgɔ minnu bolo bɛ kiiri koɲa la olu fana mɔgɔ minnu bɛ yan n'o jogo min b'olu la olu fana ani n'i ye Faransikaw jogo